maa 22 fɛnɛ ni lakanana baɲumankɛ ka sisikulu Nadir fɛ sisikulu kasara kɔfɛ min waliyara samedi la ka dugujɛ kari la u lajiginna Itali jamana ka dugukologun Lampelusa kan karidon tilela dun waati la Stephen Seifer ka laseli la n'ale ye Reskis ɲɛma dɔ ye a mɔgɔw cɛla musow denmisɛnninw ani cɛlamɔgɔw minnu bɔra Côte d'Ivoire Mali ani Cameroun jamana kan tun be u cɛla Ingo Wer sisikulu Nadir kapitɛni min tun be sisikulu nin kɔnɔna na mɔgɔw lakanali waati la ka fɔla AFP kunnafoni dibagaw ye a ye a fara kan k'a fɔ ko muso kɔnɔma falen dɔ lakanana u ye cɛ 2 su fɛnɛ bɔ ji la jate ninnu na kuruba tungaden 40 ɲɔgɔnna de donna sisikulu nin kɔnɔ ka bɔ Sfax Tunisie jamana kan ka da Itali kunnafoni laseli kɛ cakɛda ANSA ka fɔliw kan musolamɔgɔ 9 be mɔgɔ lakananen ninnu jatew cɛla mɔgɔ 18 ɲɔgɔnna de tora ji la u ye Tunisie dinar nafolo 3,000 ɲɔgɔnna de sara min be bɛn euro nafolo 900 ma yaasa u be se ka don sisikulu nin kɔnɔ ka sira ta ka taa